An filɛ nin Yirimajɔ kalansoba kɔnɔ. Ji kasarabaw kɔfɛ, lakɔliso yɛlɛmana ka kɛ kasaratɔw sigiyɔrɔ ye. Wasa ji tagara minnu ka so ye, olu fana ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ. Fana Sidibe ka bɔ Yirimajɔ bɛ foli kɛ, sabula olu bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ kasara in kɔfɛ. Ekɔliso mɔgɔw bɛ k'an dɛmɛ, ka dɛmɛw ɲini ka s'an ma. U bɛ k'a balo d'an ma, u bɛ k'an furakɛ, u bɛ k'a fini d'an ma. Don o don denba ɲuman dɔ bɛ na ka na dumuni d'an ma, don o don denfa ɲuman dɔ bɛ na ka na dumuni d'an ma. Hali kunun o ye sɛrɛkɔ d'an ma, dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw u bɛ k'an furakɛ. Hali bi an bɔra dɔgɔtɔrɔso la. An kɔni bɛ yankaw dugutigi fo, a n'a ka baarakɛlaw k'a bɛɛ lajɛlen fo. Musa Konate ni ale n'a ka dudenw sigin bɛ Yirimajɔ kalanso ninnu dɔ kɔnɔ, b'a ka jɔyɔrɔ yira, sabula lakɔli wuli surunyalen don. Anw yɛrɛ loger bɛ ekɔliso de kɔnɔ yan nɔ. Bon, en fait, an yɛrɛ bɛ miiri la ni ekɔli ta la a bɛ kɛ cogo di, parce que denbayatigi ko don. Bon, yɔrɔw fɛnɛ déménager la ka na ekɔli kɔnɔ. Bon, ekɔli fɛnɛ denmisɛnninw ta de. An kɔni n'an sera ka ale ka bolo yɛlɛmacogo sɔrɔ ou bien ni solution sɔrɔla sow la, an bɛ alhamdulilayi o la. Ani kɔ bɔli ko yɛrɛ fɛnɛ, o de ka gɛlɛn. O siratigɛ la, Aminata Dramé ka bɔ Segu Buguni, ale min cɛ taɲanen don, ka ɲɛfɔli la, ale n'a ka denmisɛnw jigi ye Ala ye k'a sabu kɛ dɛmɛsɔrɔbaliya ye. O de kama a bɛ welewelemada kɛ walasa ka se ka dɛmɛ sɔrɔ. Sisan nin waati in kɔni na, ji ye tiɲɛni kɛ anw bɔ k'an ka so bɛɛ bin. An bɛ ekɔliso de la. N kun ye dagaba tobila de ye. A sow kɔni benna, an ma don yɔrɔ foyi sɔrɔ, an kɔni nana ekɔliso de la. Ɔ tiɲɛ yɛrɛ la fana, so in jɔli kɔni fanga tɛ ne kɔni na, n bɛ yɔrɔ min na. Bari n ka sotigi danyana, ne ni n denw de bi yan. Ɔ ni Ala ye dɛmɛ min di an kɔni, a ka d'anw ye. A y'an ka balo tiɲɛ, a taara n'an ka donfiniw dɔ ye, a y'an ka so hali kelen kɔni ma to, a bɛɛ binna. N kɔni bɛ Ala bolo fɔlɔ, n'an ye yɔrɔ sɔrɔ Ala ka mɔgɔ ɲuman fɛ, ɔ an bɛ don yanni waati cɛ. K'a dɔn k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔ ye wari miliyari 4 de bila sen kan, min ye ka sanji kasara kɔlɔlɔw kɛlɛ ani ka jamana ka dumuniko sabatili sabati, fo ka taa se dɛmɛ donni ma minnu tɔɔrɔla sanjiba kasaraw ko la.